jigi ka bo mobile kona ni be doni di mo ma koro e wode ya ina fu ko ma doni mina kan chu ne ma doni mina kan chu ça veut dire quoi ma doni mina kan chu ma doni mina kan chu koro ba manangana nte o koro do ba manangana kale ma doni mina ki chu ijo nga réfléchir akoro e mude ba manangana ma doni mina kan chu ina fu sisa ni be mobile kono sisa ni be na jigi sisa ima mo do ga doni mina ma doni mina kan chu c'est quoi ça bon anga temo ro kan te ba mananga menga ta sirabla ngana ta orsi je abone avo ko ma doni mina kan chu parce que ko inkere no ka ke kikiri no we ba mo kono mais ne ala sona ni wole na ko ma le segu gae ale ba yoro ni expliquer na ma doni mina kan chu akore mu parce que ale ko ma doni mina kan chu par exemple ina fu sisa dobe duguma sisa bo ale be mobile kono sisa o goro ale de sanfe mogo ya duguma mogo yo e duguma mogo ya duguma mogo de be doni ndale ma ko ma doni mina kanchu kono ko e na pa gawa kore kalite gawa kore wode ya jamara ma fana daga farinde mais si à partir de donner moi je sais pas, moi je n'aime que c'est le rôle de Kani mondial dans la clip. Ah bon? Mais Kani Jigitola de kume mobile ou non? Kani Jigitola de kume mobile ou non? Aye minandi doma tanto. Oube otea et après Kani Ichu. C'est ça non? Parce que Kani kume mobile de kono. A Jigitola mobile kono ta. Wala droit aye doni di doma duguma. Otige du doni minadro la ale Ichu. Ça veut dire que Kani de nana ale natola kabo duwere kono mais anana mo nana ale kumbe gare dala sisa oli ale ka doni mina c'est que olu de dugu kono moye ne ka explication na de parce que kan kumbe mobile kono na sa kan kumbe ka keta to fa ya keta ka keta a jigitola to asina ka doni di doma o ya mina bo o de bamako ngai sisa bo kani bora wula kono kana e mina ndi amatanto si je me trompe pas ne koni ka analyse koni aira Dore nana kumbe garla oye mina beaucoup ça veut dire elle n'a pas utilisé au village. Bon moi je pense que c'est ça hein. Bon ko inga gere ko imbajuru ga giri angani mbajuru blata parce que nte bamana ngamenga na ta do filmani jemando gashila parce que réseau wa kalani wati ngona ni kumana doro jel musodo ba ta ka nyasha ermanda depuis en live oui mana mine doro nous a profil faut profil de bedu malaina ko elle n'est que quitté au village. Ouais c'est ça parce que ibotola jamana gono de bi chuon en modo c'est qui to bamako ki chuon chokode non c'est qu'il est arrivé payer de l'eau atigi nana de adjigitola mobile gona bi chuon sinon ni be jugu kono na ti chuon. Moi, je pense que c'est ça, hein, que les villageois vont se fâcher de... Ah, moi-même, je suis villageois de madame. Embêté villageois de... Machallah, contre moi. Et je vais... Ni me trop du monde de Sebéane. Et je fais comme match. Et à trop pour moi, quand à trop, Sebéane tourne. Bi bonade. Bi de la l'air de Kabega, à trop, Sebéane tourne. Voilà. Ni ta figa blogue trop trop ngana sebe antoun bi de la ere de kama et si gu flatana kelen doron de bana dagungoro amba damna dagungoro ina tun sini à partir de 14h au bon pamakongaw au bo sini 14h diamro al france gawa be sekata diambe yoro Monifi i kanu bagabe yoro tanto kanu mana mi frama jufa ay wuli e nyanumanu duguli fanu dia bede sigilendo ka wulaide dia bede sigilendo ka awfle ko depuis mois de novembre kana bla bila comme on ma hera sur aw bolo TikTok save et réseau ka kila ka ye ko sini ka aw ma kodo ke sini parce que diam be de be ka wulaide parce que alisa mo ma konta ima bezite TikTok ka
sini n'a bɔra dɔrɔn diya n'a bɔra dɔrɔn sini dɔrɔn i b'a mankan bɛ wuli yɔrɔ bɛɛ bɛɛ b'a dɔn diya réseau bɛ sumalen don depuis dugu jɛra réseau sumalen don tɔrɔ i n'a fɔ komi gilasi non ko dɔ kɔni bɛ n turu k'i n'a fɔ komi banni de kɛra tigitɔgɔ kan mankan foyi de tɛ tigitɔgɔ kan bɛɛ de sigilen don ka sini kɔnɔ bɛɛ diɲɛ bɛɛ de pɛrɛnlen don ka sini kɔnɔ ko mun de ko komi maamu ye nin koba in kɛ ka mɔgɔ 13 bila kama na tantɔ ka pan kama ta tantɔ ka taa umura la ko n'i y'a ye k'a y'a kɛ tantɔ k'a ɲiginji de b'a da kɔnɔ maa tɛ se k'i da fa basi la k'a ɲiginji t'i da kɔnɔ komi maraba ye nin koba in min kɛ ka jama ba ta ka taa n'a ye umura la ka taa n'a ye maga dugukolo sanumalen kɔnɔ ko sini tuguni i ko Bamakɔ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ i ka da la an kɔni bɛ taa an bɛ taa sigi k'i lajɛ ko il y a quoi demain sini diɲɛ de bɛna wuli maraba ka so da la sini balimamuso i préparer ka taa dɛ kow bɛna kɛ ko depuis ala ye diɲɛ da depuis ala ye jeliya ja depuis ala ye artisiya yɛrɛ a millier da Bamakɔ kɔnɔ k'a ɲɔgɔn tɛna kɛ wallahi billahi ni nin fɔra mɔgɔ ko sini i ka taa ka k'i ɲana dɛ i ka a kuma forcer min kɛ mɔgɔw k'a lakali ɲana i bɛ Bamakɔ métro ta tɛ Bamakɔ u t'i ɲininka navigo la u t'i ɲininka pièce d'identité la u t'i ɲininka passeport la ni titre de séjour i b'i ka jamana contour de kɔnɔna sani u k'a ɲafɛ i tɛ déplacer ka taa depuis sɔgɔma i t'i débrouiller ka taa i ka t'i sigi yen parce que ne b'a dɔn nin filɛ tantôt parce que n tɛ ko dɔ nin kɛ depuis ala y'a da kana bila a bɛ koba kɛ dama de la parce que ale filɛ ale bɛ différence de créer kuma bɛɛ a b'a créer de kuma bɛɛ ni ala sɔnna sini wallahi bila ne b'a dɔn a bɛ mɔne b'aw la sini ale ta tɛna kɛ ɲagami ale ta tɛna kɛ birisa ɲagami ko cogo de yɛrɛ birisa ɲagami bugu ba je sais pas comment on dit ale ta tɛna kɛ o ye a bɛna kɛ cogoya sini de depuis ala y'aw dan ko a ka umura taga ma kɛ beziya yɔrɔ diɲɛ o ye a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali la fɔlɔ an k'an sigi ka nin fana lajɛ ne kɔni bɛ min fɔ mɔgɔ ɲɛna kɔni i k'i préparer ka taa dɛ parce que ko baw damaw de bɛ yen nin ko in laban maa tɛ nin dɔn a bɛ bɔ France 24 de laban a bɛ bɔ ORTM de la a bɛ bɔ RTI de laban on sait pas parce que maraba ka ko de dɔn an t'a dɔn a bɛna ko kɔni kɛ sini a kɔni a ye diɲɛ wele sini ko diɲɛ ka taa sini bɛɛ ka taa depuis midi 13h bɛɛ ka taa n'i ma taa joona n'i ma sigiyɔrɔ sɔrɔ depuis sisan i b'i jɔ dɛ o tɛ min na i tɛ taa joona i tɛ taa joona i ka t'i sigi taa joona dɛ ne kɔni bɛ mɔgɔw prévenir aw ka taa joona n'i ma taa joona n'i y'i sigi ko a donna t'a bɔra ta n'i taara k'i pare tantɔ wallahi i bɛ t'i jɔ i sen bɛ funu jɔli bɛ dimi dan de don o tɛ min na i ka taa joona i ka t'i sigi i k'i sigi tantɔ ka bɛɛ layɛ tantɔ parce que nin ko in bɛ kɛ cogo aw hakili tɛ mɔgɔ la sini a bɛɛ bɛ i hakili tɛ mɔgɔ i ma deli ka mɔgɔ ye sini i b'a bɛɛ ye sini surprise camanba de bɛ parce que a y'a organiser e m'a ye marabaya ka date wuli yan a ko k'a tɛ sama la yɔrɔ aw ye o ye aw b'a bila kun la c'est que a b'a fɛ ka ko dɔ de créer diɲɛ kɔnɔ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ mun na a y'a ka fɛn wuli c'est que a ko k'a tɛ sama la tuguni n'a y'a wuli ka bɔ yen c'est que a bɛna ko dɔ de kɛ nin diyara ne ye dɛ parce que nin décortiqueli fana bɛ nɔgɔya anw bolo tantôt i y'a faamuya o de la tantôt nin ye ɲinankɔrɔ filimu de ye ko sera ɲinankɔrɔ de ma sisan ko sera ɲinankɔrɔ fili kolonkolonitigi de don sisan digi sera dandan na sisan ni ko to tora sisan de sisan ni e ye nin baara in kɛ ne fana b'a ɲɔgɔn kɛ sa kɛlɛ jara o anw fana b'an kumada sɔrɔ sisan ni min parela ka ɲɛ anw bɛ o fɔ ni min ye koba kɛ an bɛ o fɔ e fɛn mɛn ko in ka di sisan dɛ nin ma fisa ni fana ni banni ye victimisation banna hali ni mɔgɔ y'a ɲaden bɔ tantôt tuguni mɔgɔ si tɛ hinɛ mɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ tuguni mɔgɔw sɛgɛnna bɛɛ de sɛgɛnna sisan bɛɛ de sɛgɛnna kasiba in na sisan ɲajiw banna dɔw yɛrɛ bɛ kasi yɛrɛ hali i tɛ ɲajiw ɲa la o tɛ molibaliya kasi ya ni banni kɛra tantôt dɔw bɛ kasi hali ɲaji tɛ ɲa la
ni ala ci hadama denga kasi nyaji ma bo a cheni dimi bene lada ni ye pusa magamani dine madem ipa datigi kulo goro tanto be kasi nyaji te boyenya la o kuma na oban fle lalo mawde ya ni ere be se wala mesere wallahi billahi muramba kana kasi bebe senna be de se yer la kasila ni film tourné mo ko sa yi ni manan si ka harama de un do ye film tourné la tilimo ko abe enere ndu su yere de be tiangro ala bende ni be ko fe saya de be ni be ko fi bi dadon do la sur ko sabakangolo melege don do la ta ebi ni kalontige fenfena dugugolo sanfe tanto ki victimiser tanto mo go bolo na ki bambarama ka gone de har na fura ko artisia chogo che malo ya doni sa awte malo ya doni har na fura ko artisia chogo wallahi blende be artisu do tu yere victimiser ube migoro de ta ko dongli du monde ni ala yu garshige ke me we e ma jeru do ya ko olu te sa adeli baina ka malo ya be olumina maramba bena dinimba wala se ma dugulu ya umuda do mo shiga kuma Sisan tay man wala sisa fani ya famia sale fani side te ka bejiri mo ko matugudi bego ko be bejiri nga jeli musode ma ko to sera yoro mina sani sarte zukura min damna to la fle jeli ya ko nana jeli muso ni etse dongri dala ede be perdi wallahi ede be perdi parce que victimisation ba non ngo be victimisation be bera sokono ni wo problème be dala tanto problème be dala ambe tilemina be ni ga problème de makilanga problème la ko meta mo wore nyaji che Allah maynu be victimisation ali ga dabla ni ko infamera ka bawo wallahi famera ka bawo Allah olu akila ko ambe folo ko de la kambe mo énergie de la c'est ça et ma famille balimamso min be victimisation na dabla wallahi be ga retarda ni ma dongli da ki sigi victimisation da bede famille ali que ça balimage mon frère a dabla wallahi je be famille c'est ça victimisation te war sur diango to malienga ke gude farafinga ke gude man fi me se gi shige victimisation ka bo dogola ere sisa kera kene ere ka victimisation ka yer ngode har nyaji wallahi ben tege da qur'ane ga nyaji mabo doula do be kase har nyaji te ka buila ben tege da qur'ane ga tege fula nyaji den kela mabo ala ete galonga gone jana tege kona sa ni ri mana mo sigle tanto hadama de kinya kumu galonga ben toro chugo mina jana tege to gona ala de balo mo ni fi kana galon ire de tege kana folo nyini kana galon tege ka mo bolo na fara ni sigi li bay ngora yoro jumana ka kasi do be kasi sigi ku ire victimiser tanto ka soro ala bado kira bado nyaji te ka bon I kasira chogo nyaji ga kwa ga jigi ya yorola ala nga chian fo nyogo na sa anga chian fo nyogo na nga boya eni be gore muge pour que nga war soro pour que mo be hina na ga wardia mo bi shiyo wardila mo bi shiyo warla tanto jelu banendo dongili dama tanto ku si ku bolo fla da nyonga wallahi bilade ni asuma degré dossier ni koina wallahi mali be na ge fene jamana jilu de banedo jeli ni wele zena doron bi bloqué jilu de banedo jeli amade ka croiser les bras que tanto ku se enflada nyonga ko victimisation ko ga waru fara nyonga ka duma ni te la bansa
ne m'a fɔ ko nin tɛ laban bɛɛ de y'a faamuya sisan ko n'i bɛ kasi la sisan k'u bɛ yɛlɛ la k'e ka nin jugu sago in sigilen na i b'a ye